Nango Niger, ango Iranium, ango Fransi, ango bingali mingera Niger falai, kunungo sufe, ni diemabe ki tafwa la ko Fransi bolo jaira. Bazi 101 mime nyame ka ufi, bara min taraka nyeshi nye yoroma, no ye ka mugu jugu keru, Niger ka do yere ko lubefo kin kun jamana dugu kundo ina falai, kiba boko marafa ka chulu ka so kerefe. Ja Niger keleno ka minye Fransi, ale ka orano ka Iranium do minala falai, ka to mara o kain konnana ye. Mugu ci de kera esa ka damine nege kanye mugan ani saba mugani nani, fuka ta se sokabada nyene kanye flama no ye 2h du matin ye. Ala ni wolomasiri tabaw ka wuli ka jɔ ni cɛsiri min ye timinandiyaw ye o y'a sɔrɔ anw kɔni zani ngelen minnu ma da anw bɛ k'a fili bɔlɔlɔ fɛ cogo an bɛ k'a fili ten ka kibaruyaw di fala ye fo ka taa se ko in kuncɛli ma o la sa mun nana ye k'a fɔ min ye pankuru dɔ bɛ ale bɔra alizerikaw fɛ yen a tun bɛ k'i kunda kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Niger ka fala ye a fɔra ale ɲɛna k'a ka arrière bugɔ koyi a ka segin a kɔ joona a ka taa jigin Burkinakaw fɛ yen sabula muguci kan bɛ yen Côte d'Ivoire kaw yɛrɛ bataki kɛ bi k'olu ka Air Côte d'Ivoire fala ye k'o ye degun sɔrɔ ko in kɔnɔna na waleya in bɛɛ lajɛlen kɛlen ka ban général d'armée Abdramane Tchani a y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se yen a ko nin ko in tɛ fila ye ko ye fala ye marakala so bɛɛ lajɛlen b'o o dɔn o hukumu kɔnɔna na ko Fransikaw min ye Côte d'Ivoire kaw ye ani Benin kaw k'u ye dɔ kɛ kuma na ten k'olu fana bɛna na kuma sisan ko dɔ kɛra ten Abdramane Tchani ko ten bi k'a yira bɛɛ lajɛlen na fala ye ko maa minnu fatura kɛnɛ in kan ye n'o ye banbantikɛlaw ye Faransi ka maa kelen b'a la Niger y'o jaw yira bi a ka télévision na wa Mali télévision fana y'a ja kelenw yira su bɔrɔntɔlen maramafɛnw bɔrɔntɔlen nka ko nin bɛɛ kɛlɛfɛ fala ye nin y'a dɔgɔkun 2 ye Niger yɛrɛ maa minnu bɛ pankuru ko ɲɛnabɔ o tun ye kibaruya di k'a yira ɲɛmaw la k'a bɛ n'a fɔ bamancɔlen ka wale kɛbaw kɛlen don ka na u dogo u ka yɔrɔ la dɛ ko jateminɛ ka k'a ko la waleya in kɛlen bɛɛ y'i ta fɔ bɛɛ lajɛlen y'i ka lakali kɛ i ka lakali cogo la dɔw ko k'a na kɛ pankuru min bɔra Algérie ka na ko dɔ kun b'o kan o yɛrɛ ma jigin Niger tuguni o taara jigin Burkina fala ye ko laban in na min ye Bazoum ye o dogo yɔrɔ fana ko yalama nin ko in ma kɛ yaasa ka taa Bazoum labɔ ka taa n'o ye wa nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ a yira k'a fɔ maa ninnu taara bin yɔrɔ min ka fala ye aéroport kɔnɔna don nka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen min don a fɔ a ma ko base 101 base 101 Niger ni Faransi bɛ ɲɔgɔn na dugu jukɔrɔ nafa min nɔfɛ n'o tɔgɔ ye ko Iranium n'o o ye Faransi ka jɛkulu min b'o baara kɛ Niger kaw fɛ yen n'o ye Orano ye ale y'a yira k'a fɔ ko o min ye o Iranium min ye nin ye k'o tɛ se ka to yen o la sa droniw ni bamanci jɛkulu sa olu de kɔni bila sa ka mugujugu kerun nin yɔrɔ in na fɔnkɔɲɔgɔnkɔ in fala a bɛ Iranium min nɔfɛ Niger y'a yira k'a fɔ k'a t'a di bi a t'a di Faransi ma sini Faransi yɛrɛ taara ka taa ɲɛfɔ a ka wasabulon kɔnɔna na k'u ka wuli ka jɔ kɛ min ye bagabagaliw ye olu camanba taara ka ɲɛsin Niger ma ko fo a ka Iranium min di u ye wuli ka jɔ kɛ sariyatigiw ka sira fana fɛ ka bagabagali caman kɛ o bɛɛ la Niger ko petu ko min ye Iranium min ye a t'a di bi a t'a di sini n'o y'a sɔrɔ Faransilakaw fala ye u delilen don ka farafinna jamanaw ka fɛnw bɔsiw bolo la Niger zeyin ale kɛlen don k'i jɔ a jɔyɔrɔ la kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko min ye Iranium min ye a maralen don yɔrɔ min mugujugu ni minanjugu taara keru o yɔrɔ de la kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Niger yɛrɛ ko ni Ala sɔnna a ma Iranium min a bɛna feere diɲɛ sugu la koyi sabula kabini décembre kalo tɛmɛnen Niger ni Faransi bɛ ɲɔgɔn na ni Iranium ko de la sariya so taga tɛ sariya so taga ye wulikajɔ tɛ wulikajɔ ye Faransi ye fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen da ka jan sugu bɛ sigi sen kan sisan a tɔ nana kɛ mun ye jateminɛlikɛlaw ka fɔ la n'i ye kuma in a fɔnkɔɲɔgɔnkɔ jateminɛ Iranium ko in na ka na nin bingali jateminɛ ka tila ka taa kɛ o marayɔrɔ fana fanfɛla de ye pankurutigi kɛnɛ kɔnɔna na ko b'a yira k'a fɔ ko Niger ni Faransi bi kɔni bɛn tile tɛ o ye tiɲɛ ye nka ka marifa ta fo n k'a minɛla diyagoya la k'u tun b'a dɔn k'a fɔ ko Faransi bɛna sɔnni ma ko ka taa fo ka taa se Niger ale dafirili ma o hukumu kelen kɔnɔna na fala n y'a f'i ɲɛna min ye dugujukɔrɔ nafa in ye Niger ko k'a t'a di bi a t'a di sini wa ni Ala sɔnna ma a bɛna taa n'a ye sugu la Abdramane Tchani fana y'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ sen na yaasa min ye nin dugujukɔrɔ nafa in ye a ka don a donda fɛ i n'a fɔ sariya y'a laɲini cogo min na Orano ale tɛgɛ kana da a kan fiyewu u AES jamanaw ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn
min ye irisilakaw ye k'u ye wulikajɔ min kɛ teliyala fala ye Abdramani Tani ka kumana ko min ye maa ninnu ka wulikajɔ ma miniti 20 bɔ irisiw y'u bɛɛ lajɛlen bɔ baara la koyi minɛn mun b'u bolo ko y'a to ko nin ko in a sera ka kɛ se sɔrɔ ye maa minnu fana bɛ yen sa n'olu ko k'u bɛ duuru don fiɲɛ na Niger wolomasiri tabaw y'u wasa don olu la ani AES cɛden minnu bɛ yen sabula olu ka base fana bɛ base 101 in kɔnɔna na fala ye Pankuru Jigikɛnɛ na Ɲamekaw fɛ yen su in na an bɛ se ka min fɔ a ko la o ye nin ye an bɛ taa fan fɛ ka sɔrɔ ka segin ka na ni kibaruya tɔw ye yan'an k'an ka maa bisimilalen ale ladon an ka studio kɔnɔ